بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنامري probable bamana fula ma foyni wati do kera ambi alafu siga damna kunu naga si sisama do kera blay ko chuma keru kono oni gien o siga fo sabula ni ambi nyana mala ambi gien kono siga tola aw na ambi gien kono o fanam siga fo blay afsega bo aw tubarikal ko gien donc bon jeti don aba bamana gote sabula adama de ka seti jien kan nga fangati jien kan ko munum na jien kono nam anti foi kala mala na yemu ke na yemu yi wati mina anyo de ye wo de kan ga ke o de kan wa fo jenti don aba sabula ko bulu dal no chugo mina on to dable ayo wo tamulo fana dero ko bi ma jien dan bi di jien ban ochen ni min tara domina o yo ta de bani Allah akbar note ni ye jato jatimne ibay ka foko jenda amena wa jefana atna bambi ni yarmadan re jatimna nam bay ka foko kudo bir no able ulute ko kura damne lunye ma yare talan ma yare sinzim nivere ulu dowi wa uluti ko fana ye munu mise ba ali ma doga fatuli suko ba lakbar ni ye tabiyo jatem na siza jamana ngono la da ko chama medno munu mga kebi ulu ma damne de ubende ayo o ulu lagata ni muso furu sisan yi misalla pour que mo ka fam namu ikanga ko munu ke kanga te sira munu fe asira ma dan ke bide Allahu ubedi ayo wa esge amunu ammo wolo munu be no sida hal nan tara munu me fangol tuna ko tanya ga ken u chugo gele na wa siga tola o ude kama foko be ma jenda wa bituna jemba adamade ala feno be no ibika boke ka taka kla ko lutoyi aba ko jeni muye ko jinye ka jugo jinye dendum ko jinye ka jugo dendum oche jinye ka jugo dema sabula mun ko fodron mo muno ni ko nyaga ni yereman jaw ni kudo jaraw ye muno te ala ko ye naam ni ala ko jariye ko ni ala ko gwariye ka jien ko jey parce que jien ko ne ala ko tignanta c'est que tola o uri kan fo ko jien ka juga dema sabula jien kanumba naam etita ala ko sirakan o labayin halakili shine Allahu akbar o jien juga ro de ala adema e ga jatimna dro mo mono ni mi fen farmo kaduye globe misali ibe globe na do yesisa ake watu ya globe damne iti tamache juguma yala ngabe santan suraka kuma nam wasro globe nga halaki abake misali oti kenya o ibaye ka foko ka to globe re fon natna ala ko masro ibuna na jela ibuna na laharana la hawla wala quwwata o rika foko jien ka juga dema juga kunde ni able afamuna bismillah bamana ablanan biyara baye siga tola kalo kletan ani woro do marsi kalo namba fla ni mugani fla fasiri bo so ne ke fasiri gafu kono amna la frete folo kuma bodo ko fo mo koy wasa family ka sia soro ko dola tubarakallah ambadam ne gafu mo tugolo républicain ala sementia ka foko armado nga hako la fasadi kulum me wuli ko man watch o ko lu fonye a sementia ka foko si de la modo fakara ka soloni mu sente kelela namu o ko fe sa was sementia no ka foko kalane kuram nu ye bagnu kala li la salo nu ka nga save kala on damne o no ye neo bashilu ye sementia no ka foko luka to sebe fana ka gele ku sebe no wati nuna Etienne Fakaba Sisugu nalebe kasula wati don bo ko ay nyinni ke ka fo fien bo dakadi amano liberté provisoire ko jabe di ama kalu enkle muka ani flan na tay ni ma filo tarata do ala ko yiranno
rentrée littéraire no gafo to ala dogokun ye ko baaraw bi damne ne la sunama mekalo le temps ka se mekalo le temps ani nane ma bon ko yanno ablay tubarikal les échos ba fo wele ko gazi tobulike gazi atunendo ale tunendo dese bir no kusube surtout singalam na sunya ka kuma ci yalla no kusube no wati nuna cara de ne bobo wakale fitini mo fana mi solo warka ca uti ma wala me hagamani goni a wakale ma de ne yere ya sa ma werete ne yere mu parce que mo bala aywa fatu ko luka kina wakale ani kemebla aywa ne ga ki bodron la wakale mama sande ne yere parce que mo bala e bin dara sanga bla ni singolo ga ni singolo se wakale yere fanta so duni o ko mo boyede na ga fegadi ga tata ayo okuma hakilla nyemo kulu wankana ka laje ni fere misiga tiga kula juna ku fere otige sigatola nta ni do fara jamana do ngala ga abaga parce que kamana de fara laga ka ka taw bu ke moro ka taw wakale de kamana ni fara laga oui ay ka taw ke ma woro ke ayo fu ni fatu go wakale ni ke mafla o fam ye ke ma woro o kuni kuyi o te kuni wallahi aya tunaju o ka jatemina amin orange malikolu ye uka PC dichugo kuram me wule ko PC virtuel o ku koni o koni baraw ko mo kari kunungo defa ka lati de sula o baci makasre mata sango ayo ay itini mi me no sorti do téléphone kono sorti téléphone kono o kachu wora de do ala ngo ba shori ko gasre mata uno fe awo ya famu ka do fe mando ala ibe todre bu wole dron o ba nyara boy sigiro la kasre ma se ubara ayo ha nyebi ta nyebi watina fo kanale ga dego dere kuran no mi na carte dala duguni abana o nyona numéro de wole dre ko code kala ayo bien c'est na ba tilia mais est-ce que abdi a secret de téléphone bela ko bo rol téléphone bes ni me chobo mina ne amo bona la ba téléphone fale voilà yakuma famu o bi nan dépenser wore ala ba téléphone fale no ambulo téléphone na kuma gacha o ko fe ça mimi talike marque ni o tamashien o ye olu twala don ko ami fem no glan ero fe adno o ko do ko lo sira wasa ka sega olu ye ko ba kusube mimi wole ko men in mali ka makunya fe glane wo abla nan ko baro bisina o dawda bu ko tasmo wala kam suura ko ka demala ko ako nya dona ak sababu ye mi ayo dero ko nyama ko cité UNICEF ko gaje wa clinique me duru li fe l'indépendant abla ni jatiga ko wede aywa l'indépendant ko di maître Mohamed Ali Bachili ali asmentia ka foko gelem M5 RFP nyamwa sokono oku uluta fe tune ka usigi ni shogali ko kala maiga yu bla rob na kube ku te jene o de ble umano ura chiwoch ale ko na sementia ka foko mamu ko ni fara kaka chama ko amu tan chama ulu ko fara ga nyini ka foko sese lu ka ke ka don sigi dala mo no fara chugo mina ka so ke kele yu kele no ka malifini tuku jala ki ko ina kusube o mi na fana mitali ke maître Cheikh Oumar Konari ale a sementia ka fo jamana nyamo kala taw ni député kala taw hukumu ko nana ko kulu kala ne kan ga sigi wasa ka se ka kala ta ko ni na bo no organe unique de gestion des élections ko atka ke fi fo shera suma ka fale ablay o ko ansulla amatama o mi na fana mitali ke muso munu joro ka bu kusube soro yahuwa ko la samba fulani mo nani ku jamana kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ farafina jamana 54 na Mali kɛra jɔyɔrɔ 40 ani filanan jamana 45 de ye musow sen bɛ nafolokow la kosɛbɛ yɔrɔ minnu na l'indicateur de nouveau a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Mali finitigiw kɔni ye dankari kosɛbɛ Bamaciw la yɔrɔ caman na Mali jamana kɔnɔ filanan kɔsa in na mi yɛrɛ fana tali kɛ maa minnu bɛ se ka dɛmɛ kɛ sariya ko siratigɛ la nka ni kiiritigɛlaw tɛ n'o ye parajurisiw ye ko kalan dɔw fana dira olu ma M5 RFP kɔnɔna na ko Sugali Kokala Mayiga tɛgɛ birili min bɛ a kan ɲɛmɔgɔya so kan ko jɛn t'a la ka kɛ ni o ye bilen
woman uroti wochi raja sarfo ma kema jati ko lu kon fagara kalu saba lawan no kon nana o ablandan ko sekase lu kake mali finitigo ko koni senoka kala sesan ko sube ba machu no fe anga jona kono nana Côte d'Ivoire ko ka daw kono yele la dugume wule ko tangri la wati dono kono wasa mali mo wulu bilis kateme chugo mina mi la fana mtalike la ko karamo ka bara bla waliya nunu belaji de joli o ko kera sababu ni kala ko ni bala ka kesi san kusube leso faso ko fasiri ko fana wala jugu munu mi ke mo wala no ye mo kan mo fakay ablandan ko ako wala ka segna ko ko etu gunia ay gagné buk maga chane esa wo sama kelen ko ngolo dige o dugun ala kan giso jette mina tigen ko da don boli dugudu do una mun de kew akuna mama fam bon nere mando halsa sega ma seke kan ko nya soro chugo mina bi gele ade ko gele sa dan wosa no gagné ni sinon abge jina koy akanye ni nak lawde ka usa ko la sikatola malif ni tuwe ul ka joddo ke segu siga su nara ani menaka kuye bamanchu ka dagaro chamam buni mugo jugu ye pangulu fe nam mi ra fana be talike tumanje France ngor man ko dune ko strategela ko M5 ref film ko konu ka deme kura ka nyesi tumanje fagama nam farni ni mi boble la alkama ani sima nam ko so ko la ko jamana nyamugo kon ye fere kura do tike ma ngala je nuguse o tine le pélican sementa ka foko sidaw garande munu sir malla o ko ulaba bi me ura mina me ura ka jana kolon jibiri o ayo o kala era kono ne afu ngo amborgo na ke mo ko amborgo de kero ko parce que waro ni ko mo bisa ammo bisa ni ko glum no ko dola ni ya ke chugo dola chugo dola maga jane o de kolon jigiri alaba ande glendo lu fan de glendo de e galle alu fera minge risila sisa yani aka kodo ni kanye ndaw ko ka jenyo ko betike aw dum glendo no nyona chugo dola afo nyana bo chugo dola ta konu na ni konu te wula ye jinyo mo jolo ayo agla nga ko nyi jinyo mo jolo no do kausa ako mali ni Mauritanie ka jeka larawulu la kan stratela no e patri mixi ako yala ko talaka sina sumayawa naam aya masama we afu kuna sinidro mo go gatiri mu fora délégation ma sege na ko ko ga foko mena kaso mena o kana asuma yarawma afamuna le canal de Sénégal ina ka jamu bi kuma mbaku cenoy ayo anyebe ma dollar no juruba astini abulula akana kulundu kulusi suruma do bala fer ba nyela ko kalangolo malangolonde awa kana kulundu abe sudo kono ani fengoro benyon turu ni nyenew ani saw andulu benyon kan ani palando shudo su fene telefona dat kulendo wala ka mo min to fo enya Ibrahim Kamara ko minana ko afa ko aka o zare aminena ko ara ko suza ko ala ko kumala ka fone ko ni nyire ke tamanja fanga nyem koy o ku na ana nuna to nyomulo ko nga ko sisa kale kele ko ke ko ale kele fleni ni aka sokono ko ni machite o kunye kakara bonay aka mu watola o te ni dafa mu jalala anyingi nyiga so idade na dimbule tatu fa sero na nyingi dimo so tatu fa kabudala ado fana boto masara na ablay afana bala akisara kasana ka finye tigila o fana ci babara gando na isara nyebe soro ga na finye tigila o kuma kacha mbafo bamanandre le 16 mars 1980. Grève de Tunkara les bouffées en 1980. Grève déclenchée INEMF. INEMF, c'est l'Union des élèves étudiants du Mali. Vous avez Abdel Karim Kamara Elias Cabral. Grève Kera. Grève motifiée
fendama ɗo de ko segu école de tamana o yumine ko do kasola ko ulu kabla ko suppression du concours dans le secondaire suppression du concours d'entrée à la fonction publique suppression du concours d'entrée dans les établissements supérieurs. Donc concours de ñoo ndaw mi ko folo atintike de fama de sharia kurata ko sisan ni b'a fɛ ka taa duguma kalan la fo ka concours kɛ ni b'a fɛ ka taa sanfɛ kalan la ni ye bac sɔrɔ fo ka concours kɛ tuguni ni tilala o bɛɛ la ni b'a fɛ ka don foroba baara la fo ka concours kɛ ka taa o waati ne élève ko ti jɛ n'o ye o ka kɛ dɔ bɛ tɛmɛ dɔrɔn ko a ka tɛ ni passera o bɛ tɛmɛ i bɛ se mun na i kan y'i yɔrɔ min na o ka taa i bila o yɔrɔ la concours ka bɔ a la ko ouverture des cantines scolaires dans les lycées régionaux dumuni garo ka dayele lycée mun te Bamako mun bɛ région na dumuni kɛ ti yɔrɔ min na u dumuni kɛ ka dayɛlɛ école den mun bɛ bɔ yɔrɔ min na somɔgɔw t'u bolo pour que se ka dumuni kɛ k'u fa pour que kalan kɛ ka ɲɛ n'o bɔra la o ko arrêt de l'exclusion des filles mères des établissements scolaires et leur réintégration pour ce qu'ils demandent fɔlɔfɔlɔ n'i bɛ école la n'i bɛ école dɔrɔn n'i ye den sɔrɔ dɔrɔn e ka école bannen don u bɛ gɛn école la ko ka dabila ko o fana ka dabila n'o dabila fana musomanni mun gɛnna mun b'a fɛ ka don u k'a to a ka segin ka na après a kɔlɔma yɔrɔ augmentation des bourses et paiement régulier des bourses scolaires dɔ fara bourse kan ko ka dɔ fara bourse kan k'a sara a ɲɛma a waati la voilà nun de y'u ka revendication olu ni gouvernement karala ɲɔgɔn na olu bɔra ka mankan kɛ gouvernement y'u ɲini ka u minɛ k'u don kaso la olu ka ɲɛmaa ye tununa gouvernement bolo olu ka service secret ninnu bɛɛ y'a ɲini yɔrɔ bɛɛ u ma se ka y'a tunu n'u bolo e b'a dɔn mun kɛ i b'a dɔn Musa fanga bɛ mun kɛ waati na Cabral ba a woloba a dɔgɔmuso a kɔrɔkɛ n'a dɔgɔnin fila y'o minɛ ka taa n'a ye deuxième arrondissement ko ni Cabral mana u t'u bila ko fo Cabral de ka na ni Cabral bɛ na ninnu ti bila ka taa bagu ma k'u minɛ u den nɔ na k'a fɔ n'u balima nɔ na fo ka na ko parce que a tunnen don maa ye ale de mankan kɛ fo a ka ye k'u sɛgɛn ale bɛnkɛ dɔ bɛ yen ko ma Cabral taara Jikɔrɔni a tɛnɛmuso dɔ fɛ u taara ɲini wɛrɛ u ma sɔrɔ a tɛnɛmuso ko ale bɔra a taara Guinée donc u tɔɔrɔ u nɔfɛ tuguru ko fo Guinée yɔrɔ dɔ b'a fɔ Masala u taara sɔrɔ a bɛ o mobile kɔnɔ u y'o minɛ o mobile kɔnɔ k'a sera ka segin n'a ye parce que ale b'a dɔn u ma nɔgɔ ale tun b'a fɛ ka taa Guinée ka taa a yɛrɛ lafiya ka dɔn u y'a minɛ k'a siri ka na n'a ye commissaire deuxième arrondissement la le 16 k'a fɔ a ka jagoya lettre sɛbɛn ka n'a ni radio Mali mɔgɔw k'a fɔ a ka discours k'a la k'a fɔ grève banna ale de côté kalan ka daminɛ o dugusɛjɛ a ko yan tɛ u y'a lajaba ka jagoya kalan a y'a kalan jagoya la u y'o ta ka taa n'a ye hôtel la k'o passé tellement que u y'a lajaba o ma kɔn a la o dugusɛjɛ a ni minɛna a fatura a fatulen fan ko faamaw siranna u taara su don dogo la o bɛɛ kɛra Mali la yan dɛ a tɔn b'a fɔ don an t'a to tan ko kan nana ne bɛ kɛra a tɔn b'a fɔ nin bɛɛ kɛra Mali la yan ko nin bɛɛ kɛra yan a bɛ nin mɔgɔ fari faga a bɛ mɔgɔ fari faga awɔ nin bɛɛ de kɛra o Cabral ni sinon n'i y'a ka monument Cabral Cabral ma gansan tɛ mun kɛra a to an b'o fɔ juma dɔ inchallah n'Ala sɔnna ma Kambe k'an bɛ don wɛrɛ ji tɛ yen